Mbalima o très urgent. Bien jeudi 25 août 2022. Awaneba a nyefo malien den bela jelengena. Bien jeudi 25 août 2022. Ka nyefo malien chena muso demiseni makoroba ngena. Aya kolosi Abdou Niang na abora ka erreur jugu ba de ke. Abdou Niang malien betikeri la bi. Faut qu'il tue ko fe wallahi ala. Abdou Niang de bora bi. Parce que dron ani Tayrouba kelela. Tayrouba ko faux journaliste de dou. Abora ko Tayrouba ko terroriste di. Anano kuma korowi. Mais est-ce que Bibi na Tayrouba est terroriste ya ayi terroriste kente bi. Ni Tayrouba ko terroriste bi samba sura be bamako kaso bombala. Ça c'est clair. Mali gouvernement fallait nos terroristes koro de là. Bamako fallait nos terroristes koro la mo finina bide. Ni go kibe ida do kuma la dro c'est un sujet très sensible. Mais ni oro ina ne be jigi Mali SE là quoi, Mali sécurité d'état là. Wallahi abe mo ko libu doron là. Galon fait norla ne segu tungara là. Michi dirane maou. 200 millions dira yere wolo maou. 50 millions dira ne maou. A kuma galon be borani SE kiri ne kono. Wala asimi halika SE inchi. A beninga jana tekeche. Non ni malu a SE di wallahi ala. Olde ni na nyona suna ube boni jamana sekere ka di ni denkalite nde made. Ko Tayrouba ko terroriste koro di. Ayre adina ngere ka ko terroriste koro, mais bi ken na terroriste kente. Kunu zo be se ka ke bi almami. Tayrouba ni Tayrouba ko terroriste ye bi. Wallahi a kunte bi kle boka bi numa mine ka tana ka sola. Ko kume fe ka coup d'état ke wantaro munde, asima coup d'état de ke. Ebe ka munu etugule me munu ko soi-disant ki bu se pa dongo le coup d'état ke laudi. Mali gouvernement fallait être terroriste koro de là. Sema mogo MNLA ngol danga surasu da ku kantege agelok le 24 juin je m'excuse le 24 janvier 2012 minaya santandi ani kolo da manamani ni MNLA kele nunu ul danga surasu da ku kantege le ministre de la jeunesse ngo e terroriste korodi Moussa Atayer ol de ni terroriste jera ka alliance ke kamali surasu gen ku faga Ouye djeloubo, ye malien djeloubo. Ka Mali surasu djeloubo. Mais biouté bamako kono. Biunante ka jeka barake nyoko fea. Abdou Niang ni djie mogo kela borana beka sikerei. Abdou Niang ni djie mogo kela. Abdou Niang borani arasbat ka vokali. Abdou Niang borani arasjal ka vokali. Ni Abdou Niang tarifei. A ben ala tena e fin nani kela be bo aba be fo réseau sans fait. A utiliser les régime différents mogo bolodi parce que sorasi munu man kuna ni SE kelengele uba don segu tungara ka dambe bulu nete son kodo be nete son gake non dambe ba ona ante son kodo ke bon ni ma dambe tani din qualité morale nou ben d'etat ku gla mogo singoro juste pour satisfaire leurs besoins juste pour satisfaire ce qu'ils veulent entendre ce qu'ils veulent voir alors que ce n'est même pas bon pour le pays. Aouni alana karache ni Abdou Niang kelen be mission de la anakumani akumbe feka sugel de kala ne kala mo mané famiawo bo akla ko benkat new mais moi iteka bengeni escroc yi quoi Abdou Niang c'est un escroc c'est un journaliste c'est un journaliste mercenaire je vous dis ça aujourd'hui il est en mission de déstabiliser cette transition sorasi munu nanana e o ya daba kamadu anakumani akume kingesi sugel de ma parce que Shogali éclatera bien Kadi Sourasi Douya, en bas kalama. C'est la pure et simple vérité. Mais en train d'aller au détail là, ne reflète accusation tellement fausse accusation tellement carnela. Car faut on y en a. Il ne sera souvent gundo la coque fin que ou ba di viromani il a faut ou ba gundo fo Abdou Niang denkalite on a soudé là. Ani bananingala munu be extraire là. Mo do mo reta barakede. SE ka entourage mo de bake. Mali SE kelingeli. Ou yan galon norane segu tungara la ko sogele misi dinema ka galon norane la ko 50 millions dinema ka galon norane la ko ne be fa ka ambassadeur ne segu men kali al courane la SE krefe mogo do da seben ka chi mogo ma fambe après vous bébé ne bulu nous de fou gena nous nya nte fa ka do détail do la quoi SE doron de awani no sigira ni no e gundo la ko fefe fo ba fo Abdou Niang na nyona su de ngena ka ibe ka toy ni Abdou Niang kelengele ni ne borani maduka journal ka e vocali ka boni arasbat ka vocali ka boni arasjal ka vocali awana o kelela ni Abdou Niang kelela I ka vocali fefe babula be bona be aba ira dien bela eni alache damnie mogo nie denkalite jume ko mogo kanga gerenna kibe faso jo barake nini nie mamorali jumeni est-ce que régime ganga gerani nawa est-ce que tu as vu ne ma fo mogo nyena ngo Tayrouba te terroriste yede ne be segi nga video kan ne ma fo mogo shingena ngo Tayrouba ma deli ka terroriste ya barake mais terroriste koro be bamako muna auteta attaque olula
muna o tɛ taa fɔ ko sema mɔgɔw kun ye terroriste ye ngolu y'an ka sɔrɔsiw da k'u kan tigɛ ka tila ka Azawadi indépendance a discours le ministre de la jeunesse ngale da kala mais bien bɛɛ ka di Nina Wallet o ma kɛ ambassadrice ye à Japon wa Assimi ma tɛgɛ d'o ma ka bila ka taa Japon wa parce que bɛn de bɛ kana ni bɛn bɛ kana minnu ye kojugu kɛ ka kɔrɔ an bɛ ɲina o de kɔ est-ce que tu as vu mais ka do mɔgɔ ka vie ko sɔgɔbɛ ka sɔgɔbɛ ni Tahirba kun ye terroriste ye bi kun t'a sɔrɔ kɛnɛma o mais bi terroriste tɛ mɔgɔ dɔw fana bɛ marifa ta dimi bɛ mɔgɔ dɔw bila marifa ta la dɛ parce que ni injustice cayara jamana kɔnɔ a bɛ mɔgɔ dɔw bila ka marifa ta i ka jamana contrôle la ça c'est clair comme l'eau de roche Fidel Castro kɛra rebelle de ka taga régime renversé o ngo kun b'olu wele ko terroriste de Nelson Mandela ma terroriste ya baara kɛ ya Nelson Mandela kelen ngo américain kun b'a wele ko terroriste de parce que a kun bɛ fɛ ka jamana ka libérer de mɔgɔ dɔw bɛ n'u tɔɔrɔla ka tɔɔrɔ u bɛ marifa ta u ka jamana contrôle la an n'a ka sɔrɔ Tahirba kun ye terroriste mais bi kɛ ni terroriste tɛ terroriste kɔrɔ baden de kɛlen bɛ ka Mali gouvernement fa terroriste kɔrɔw ali terroriste kɔrɔ bɛ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ a bɛ France a bɛ Amérique a bɛ fan bɛɛ i tɛ mɔgɔ si ye k'a fɔ kunu zone o bɛ se ka kɛ bi alimami ye mais ni a bɛna ɲɛ hɔrɔn kolon de a t'o dɔn quoi Tahirba ko k'i tɛ journaliste de i bɛ na ni preuve de ka yira k'i ye un journaliste professionnel ni n'a bɛna ɲɛ sɔsɔli kɛ dɔrɔn a bɛ débat yɛlɛma de k'a kɛ burujali ye que e bɛ mangoya ni ko minnu ye a bɛ na n'o de ye c'est un escroc caché un vrai danger pour ce pays billahi n b'a fɔ ɲɛna bi donc k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ɲang bɔra ni kuma min ye ko mɔgɔ ka taa don Google kɔnɔ dɛ ko Tahirba ye terroriste de ye olu bɛɛ passé de o mais est-ce que bi terroriste do terroriste tɛ bi o ni terroriste de kun ye Tahirba ye bi a ma se Abdou Niang ka fɔ ne Segu Tunkara ne taalen Mali la sɔrɔsiw de la ka ne Segu Tunkara ka passer dɔrɔn sɔrɔsiw kɛrɛfɛ mɔgɔ dɔ passer dɔrɔn di ne ma ko n ka taxi dɔrɔn ta dɔrɔn hôtel Salam kɔnɔ ne Segu Tunkara ni Ala cɛ Abdou Niang bɔra n'a secret ye a y'a bila ka page sanfɛ a don fo ka n kunkolo kɛ awa mɔgɔ ni sɔrɔsi ni jɛra i suturalen tɛ dɛ o de to ne ye ligne tigɛ n'a sɔrɔsi tilancɛ bɛɛ cɛ pewu ka mabu la wala ne siranna ni sɔrɔsi ni ɲa si u tɛ secret mara dɛ i n'u mana sigi ka ko fɔ n m'a fɔ n ko Assimi dɛ sɔrɔsiw kɛrɛfɛ mɔgɔ ninnu n'i taara ni n'u ye ko kɛ u b'a di c'est à dire que u b'a a secret ta k'a di vidéoman de ma u bɛ bɔ n'a ye u bɛ nkalon nɔrɔ i la fana SE mɔgɔ dɔw ka baara de don m'a fɔ ko Modibo Konɛ dɛ mɔgɔ caman bɛ SE kɔnɔ c'est des pourritures Mali fagabaga ye ni SE in ni SE in kan ka kari kala fila la di billahi ni SE in ye maloya de Mali ma a bɛɛ ni n ka diɲɛlatigɛ cɛ ni SE in non Abdou Niang ka jugu ni virus Ebola ye a y'a lajɛ dɔrɔn wagati min na an ye Faransi gɛn a bɛ ka basic créer fan bɛɛ a bɛ ka mɔgɔ silamɛ dɔw tɔgɔ fɔ olu ye terroriste de ye a bɛ ta mais terroriste kɔrɔw baden bɛ Bamakɔ kɔnɔ minnu ye Mali fɛngɛ Algabak ak Intala o kun tɛ IBK ka député ya o tɛ terroriste kɔrɔ ya o ni Iyad Agali n'o ye Iyad Agali ka numéro 2 de o tɛ terroriste kɔrɔ ya Algabas ak Intala c'est des islamistes n'o Iyad Agali ka adjoint n'o ye mais a bɛ nana Bamako e bɛ t'i nɔrɔ Tahirba la mun na i tɛ taa dɔ fɔ Sema mɔgɔw ma Sema mɔgɔw ni Azawad drapeau tɛ ɲɔgɔn bolo hali sini ya mais an bɛɛ ye maliyɛn de ye an bɛɛ y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an bɛɛ ka ɲina kɔrɔlen kɔ Rwandais ma ɲɔgɔn faga u ma tila k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sɔrɔsi dɔw tɛ maliyɛnw bɛnnen fɛ ne m'a fɔ ɲɛna n ko bɛnbaliya fɛn fɛn bɛ yen nɔ Mali kɔnɔ ka mɔgɔw bila ɲɔgɔn na ka vidéomanw bila ɲɔgɔn na ka activistes bila ɲɔgɔn na ka cafouillage créer fan bɛɛ a bɛɛ bɛ ka dilan ni SE kelen de kɔnɔ a bɛɛ sɔrɔsiw kɛrɛfɛ mɔgɔw de ne Segu Tunkara d'a fɔ n'i ye nana ni kuranɛ mɛ n tɛgɛ d'a kan billahi a bɛɛ sɔrɔsiw kɛrɛfɛ mɔgɔ de u tɛ bɛn fɛ u tɛ union fɛ awa ni Mali in cira ni transition in binna cɛ tɛ muso tɛ sɔrɔsiw yɛrɛ de don wallahi ala ali Sogɛli y'a essayé k'a bɛ vidéoman valoriser u ye galon tigɛ ko bɛ ka wari di vidéoman ma pour que dɔrɔn an kana se ka fara ɲɔgɔn kan ni ko k'an ma fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn u bɛ na ni dɔ ye u bɛ dɔ kɔnɔ suruku an yɛrɛ contre la Segu Musa Saba Kodi basi tɛ ou bien Karim a bɛ cogo di cɛ i kɔlɔsi Segu Tunkara la ye Sogɛli ye million 50 de di Segu Tunkara ma awɔ misiw dira ma misi 5 de dira Segu ma ka bɛɛ bila ɲɔgɔn na ka bɛɛ siga ɲɔgɔn na
kanani Abdou Niang parce que u ba do horonya ni dambeya la nu ye kuma do fo Segu Tunkara tena son ko ke nu ye kuma do fo Ben le Sarbo tena son ko ke u be nani Abdou Niang nyona soude pour que ka kafouillage créer. Ça va en faveur de qui? En faveur de la France. Ate ka ke on abe ka ke aw yere de la. Sorasi munun do be SE kono ou kerefe mo a beni ala na kra chol de beni baraina. O ne Segu Tunkara ko chaman ke dogo la u borana segere be ka tla ka galon tege ka norone la. Ale niesi de la ka ta bonne la hôtel Salam na. U yo secret ta ko bla réseau sans fait. Mambe jamana jumenka. Jamana mi secret d'état ko secret d'état. Ninte secret d'état de niye woiban d'état di. Niye mogo lebu d'état di. Niye humiliation d'état de ninte secret d'état de secret foité. A benana te secret d'état ngono. Wallahi ala. Aw de be nyang aw de nan nyangi. Eh, aw mali faka koyi. A ben ala na krache. Ame ben no fe bi. Ame fe malien ben no fe bi. Mais katabani mogo ka kokoroyi. Tam nani mogo lebu koyi. C'est très très grave. Aw be kanani ni ma qualité ou di. Mogo singoro. Ou be ka boni mogo ye. Ou be ka be blabla nyona. Na fera bi. Malien be ka content bi. Comme Mali be ka avancer. L'armée monte en puissance. Abdou Niang mena bezi de créer. Abe bezi créer de là. Il est en mission de déstabilisation. Vraiment aye mogo tonye wallahi. Moun surasi moun ken men baraina. Ate ka kaona abe ka aw yere la. A ben ala na krache. Ne ken borane a fo bela jelena. C'est tout. Adnante dowere don ani Clément Dambélé Djera a borano sekere ya ofo. Ani Arasbati Djera a boran Arasbati ka vocali. Ce petit est le plus grand maudit journaliste du Mali. C'est le plus grand danger journaliste du Mali. Ben Allah c'est un escroc international. Abdou Niang wallahi Allah. Ne kan be bokuma la. Abe vidéo mo be partager la ala ka climat dans bela jelema.